أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كثيرا تسليما وبعد إلى يوم الدين. Amadenw a bɛ hakɛto n kun bɛ ka video min publier a tigɛra nin y'a volume 2nan ye. N bɛ ka enregistrer téléphone min kɔnɔ o y'a tigɛ. O tɛ n ka defu ye. N b'a ɲini aw fɛ a b'o hakɛto. N bɛ continuer ni video nin ye. Anw bɛ karamɔgɔw ka bonda de la. Karamɔgɔw de ko anw ma ko kira ko ta, kira de ɲanina a tɔɔrɔ la, a ye o bɛɛ ku ko k'a jigi da Ala de kan. O kuma na fɛ karamɔgɔ aw y'o minnu fɔ lahara kuma di diɲɛ kuma di kira ye wa? Diɲɛ de kun ka d'a ye o. Mais a fɔra ye de ko lahara ta k'o de hɛrɛ ka b'a kan ka tɛmɛ diɲɛ ta nin de kan. Aw de y'o fɔ an ye. Ne ko aw ma o la a ye sabali, a ye nata dabila, a ye mɔgɔw wele ka na Ala ma ni aw yɛrɛ jogo ye. Aw jogo cogo di? A y'a kɛ Ala kama, aw bɛ mun fɔ kunfin ɲɛna, a y'o waleya. Aw bɛ mun fɔ kunfin ɲɛna, a y'o waleya. A kana kɛ dɔrɔn fɔ ɲɛna dama ye. N'aw ko kira ko ko an k'an tile, aw k'a tile fɔlɔ. N'aw ko kira ko k'an ka ɲumanya kɛ, aw k'a tile fɔlɔ. Aw fɔlɔ de ka ɲumanya kɛ. N'a fɔra k'an ka yafa mɔgɔw ma, aw fɔlɔ ka yafa. Madenw m'o ɲini a fɛ, a ye sabali karamɔgɔw. M'aw deli. N bɛ ka kuma min fɔ ni n wilila yɔrɔ min na, a y'a kɛ Ala kama, a ye n wele ou bien a ye message ci n ma, n wilila yɔrɔ min na a y'o fɔ n ɲɛna walasa n ka se ka n ka fili dɔn, ka tiɲɛ minɛ k'a di kunfinw ma. Lettre fɔlɔ de tun ye aw ta ye. Ko a ye sabali, aw ko kira ko an ka mun kɛ, aw k'a jija o ka fɔlɔ aw de la. N'o fɔlɔla aw la, kunfin minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka diinɛ ɲɛɲini ani minnu tɛ diinɛ yɛrɛ la fiyewu fiyewu fiyewu, murtadaw bɛ yen nɔ u tɛ silamɛya la u tɛ kerecɛnya la, o minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka diinɛ fila nin lajɛ, mun ta ye tiɲɛ ye k'o minɛ, aw k'a jija o ka jogo dɔ ye aw la mun ni maa ta man ka diɲɛ kɔnɔ fiyewu. N'o jogo yera aw la, o de bɛ k'a to mɔgɔw bɛ se ka da a ka diinɛ la ka tugu a la quoi. Aw kana mɔgɔw nɛgɛ ni seli ni sun ni jaka ye ani hiji, o dama tɛ silamɛya ye. O b'a la dɛ, o de fɔra ɲɔgɔn, o b'a la minɛ. O y'a jɔsen ye. An bɛɛ bɛnn'o kan k'o de y'a jɔsen ye. Mais a yɛrɛ ye mun ye n'o ye jogo ye dɛ, an k'an jija. Aw minnu ko ko o de ye silamɛya ye, ko jogo, ko kira cikun y'o de ye. A ye sabali, aw k'a kɛ